Je vous remets officiellement donc les clés de ces engins logistiques et de combat. Prenez ça comme un cadeau de fin d'année donc du peuple à son armée et intensifier la guerre. I n'a fɔ Burkina Faso ka jamanakuntigi ye kɛlɛkɛminɛ minnu di finitigiw ka daga ɲɛma ma san 2024 min labanna ten faso ɲɛmaw ye o wasa don ka se ka kɛlɛkɛminɛw de san min bɛ se k'a to olu ka kɛlɛ ɲɛnaman kɛ binganiwalikɛlaw ɲɛfɛ ka fɔ mugu ani kisɛ blendew ani pankuru o sanna san kuturu bɛɛ ra n'an ye san kalo 12 min tɛmɛna o jateminɛ daminɛ an tɛ se ka tɛmɛ o kɛlɛkɛminɛ san kan. Bila bɛ se ka kɛ a dɔgɔnin tɛ mɔgɔ si la voilà n'i y'a ye sisan an ka armée yɛrɛ yɛlɛla fanga la parce que n'i y'a ye dugu caman installé la yɔrɔ caman récupéré la yɔrɔ dɔw yɛrɛ tun bɛ yen depuis 2021 mɔgɔ tɛ se ka don yen mais bi olu bɛɛ récupéré la olu dugudenw fana sɔrɔla ka sigi donc baaraw bɛ kɛra ka to ka taa fɔlɔfɔlɔ n'a tun y'a remarqué fana terroristes b'an ka mɔgɔw gɛn olu b'an ka FDS gɛn yɔrɔ bɛɛ la mais bi nin situation kɛra a yɛlɛmana ko yɛlɛmana le voilà an ka mɔgɔw yɛrɛ bɛ to o yaala o bɛ yɔrɔ min o gɛn ka sɔrɔ an ka population installée. O kɔfɛ fana jɛnkulu 15 minnu sigira sen kan an min wele ko BIR brigade d'intervention rapide olu kɛra sababu ye k'a to fana sɔrɔdasiw bɛ se ka se kɛlɛkɛ kɛnɛ kan waati joona joona san 2024 nin na. Année 2024 nin an ka armée nin a évoluera yɛrɛ Lunga Boara armée évoluera. Armement B. Surasiw yɛrɛ nusɔn ka di ka taa kɛlɛ kɛ. C'est pour la première fois qu'il y a surasi yɛrɛ a b'a fɛ ka taa kɛlɛ kɛ a yɛrɛ ma. Il est volontaire d'aller combattre pour sa nation. An ka armement a bɛ bɛɛ bɔ sisan alors k'o bɛ dɔ bɔ ka d'an ka civiliw ma dɔ bɛ s'an ma. Armement yɛrɛ bɛ yɛrɛ la. Fɛn min ye da dumunifɛnw ye olu kɔni sera ka ci ka se ka taa yɔrɔ minnu na sigiko ka gwɛlɛ maafɔlenw ma hali n'a sɔrɔla benganiwalikɛlaw bɛ olu kɔrɔ tigɛra ka to ka taa don o bolimafɛn ninnu na. Nka o bɛɛ n'a ta i n'a fɔ minisiri kɔrɔ min tugu lankana ko kunna Kasum Kulibali ale ko waleya le latigɛlen don ka se k'a to finitigi minnu bɛɛ bɛ baara kɛra minɛn kɔni u ka se ka sɔrɔ ka di olu ma san kɔnɔ. Il y a un plan d'équipement qui est hakilinaw kɔni talen don walasa baarakɛminɛnw bɛ se ka na cogo min na wa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan o baarakɛminɛn kofɔlen nin ka se ka na dɔɔni dɔɔni an b'an to nin kuma in kɔnɔna na ka se ka foli di ka ɲɛsin Burkina Faso den bɛɛ lajɛlen ma ale ni Burkina Faso waribon baarakɛlaw olu mun kɔni y'u bolo don kun walasa Burkina Faso kɛlɛkɛdenw olu bɛ se ka kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ cogo min na ne ka kɛlɛ kɛ Burkina Faso fan bɛɛ lajɛlen nɔgɔya yɛrɛ kɔnɔna na. Plus opérationnel sur le terrain dans tous les sens possibles. Fasodenw sera ka tari kɛ nin minɛ san minnu na ka ɲɛsin latigɛ min taara n'an ko contribution à l'effort de guerre o kɛra sababu ye ka lannaya bila finitigiw ani u ka jamanadenw cɛ. Fɔlɔfɔlɔ an si ja tun dulon tɛ finitigiw la mɔgɔ si ja tun dulon tɛ finitigiw la voilà hali ni lɔnbaga sɛbɛ tun ye finitigi ye i b'i yɛrɛ kɔlɔsi a la mais sisan finitigiw kɛra an teriw ye o sɔrɔla mun na olu yɛrɛ y'a yira an na k'a fɔ ko ni an n'u tɛ olu bɛ min na kongora olu tɛ se k'a ɲɛnabɔ o tilara k'a yira an na k'a fɔ ko ni an n'u tɛ fanga min b'olu ra hakilisigi min b'olu ra o tɛ se k'o sɔrɔ. San 2024 min bɛ banna ten fɛn min ye kɛlɛkɛminɛnw ye o kɔni sanna kosɛbɛ finitigilakaw fana olu kɔni kɔrɔmanw taara caman min tora san o ye ka se ka kɛlɛkɛ ɲɛnama ka jamanaden minnu bɛɛ ye u ka sigidaw bila ka olu lasɔ kɔ u ka sigidaw ra kalanso minnu datugura ani bɔnɛ min jigira faso kɔnɔ u ka se ka lalɔ san 2025 nataara nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.